Don amena andadoum suje baf lala. Pouke ka koro wala wala mali den chanmayan wale ka anyine ga. Maliye Fransi konvoke onina. Anou konvoke anwa deklarasyon laban. Anye kangar de da. Maliye Fransi masabali ame lejitim defans ame orta. Koray ame sekou ka avyon lajgiye. Mè a koroy mounè, abè mounè mounè ira, eske kapasite mè mali bolo bika Fransika, avyon la jgin wak ou bè a kapasite te abolo. Lejitim defans, abè charyani yamore ya jumen di mali ou mwa. Mali otorito ou mwa. A mena nin de bè wala wala mali de ou a famou. Bi emisyon ou non, mali de ou mena don nou se kou jigida ou ka armenka, ou bè nou se kou jigida ou ka armenka. Mali de ou, abè na famou ya baden soro, mali yɛ yɛlɛma min kɛ armema kura minu bɛ an famu a bena caman faamu a la a bena dɔ kkwko yɛlɛma donaa la kanti kokɔrɔleugni dn o tɛmɛlen kɔ e... segu tugara le politolɔg an kɔrɔkɛba sɛgɛbali ɲinabali ko segu tungara eulila meilɛr blogɛr a b'a dɔ ku neye ko badi ni fiyɛrtere amena claque kila kan da la Anseyman jume ne ba konon Anka an amou le fangou Aktifisik beka an ki komporte komporte choko jume na Amen akana andado Orof ene la Men mi nye mba oufe yane medou Ay emisyon partaje Ay kerbla akajem tja Ay kerbla akajem tja A partaje fangabou Kanga shirifuge foshek tja mi aydra Kabako fura ti Ala ason kabako fura la shirifuge Fura mi nabi bana ba dem pan Tansyon diabeti furo dimi kodimi Bana ou ka tja Aka nimoro e soan dijit, soan dijit, zoro troa, zoro troa. O teme lengwo, niyoro la, ama nga belebele fo nouye shekou la sana kane, belebele dale mese kou. Wala, yai, mali deme li minge. Ka ibeka daga bo andala, wabeka wa mali deme li minge sisa. Aon tise ka ke shekou man fesri wale. Wame a fo anga otoruto we. Ay kontakti menteni ani shekou che. Nouye shekou la sana kane. Na be kominke, ay ausra la. Wallay tanke shekou la sana kanepe ka mali deme, fransi tsega se mali la. Jougou tsega mali bi, mali tsega ge jougou sapoy. Don, ote mali ango, kasegou karamou na donin baga befo, mounou be dwaou la. Ashraf ou shrafa, akafoli belebele beya, be bara nin tjesri nin dwaou mina, akafoli beya. Usman Sherif Madan Naidera, mounou beka foli beya, kase Sofi Blali, mali karamou na donin baga beye.

Aba don ka fom Maliye Fransi konvoke onina. Ankele mwen konvoke onina. Anseman flade bebo akon nala. Konvokasyon. Yon prevu bebe amoulou. Ou beka ke wale djoukou minge. Ou beka anasangolo chwen li minge. Ou beka do anasangolo la chokou minka douye. Ka terorsou ka menan douma. Ka terorsou ka ransayman douma. Ka deme kalte soukou bebe terorsou. Nye atakalade. Ou anseman flade ankele mwen konvoke onina. Me flana.

O de legitime defansi. Don legitime defans. Mali ou mifo legitime defansi nye re bora ouro djoumen. A mena kana andadou de la. A men ta nan andadou legitime defans la. Oye a chariay. Men eske mwen mbe mali bolo bi. A me wakati mna. Ka fransi avyon la djigin. Ka fransi avyon detri. Ni fransi bina angan. Angan segan tasra ou la. Eske mwen mbe mali bolo. A mena kana andadou kou fene analize. A mena kana andadou kou fene analize. ka da malido mklo ka. Nye a takalè. Don, si sa, men miye fon malido yi, mali e fransi boga boga, ka mizan gardi ke, paske do kera nye a takalè, yan nintè chokè lè la ka fransi wèle, ka fwe, koubou koubou koukana mali sanglou kon na lakou ka dabla. Eman fokon yi har lakou, ou dougou se dje fransi sakinaka, ou dougou se dje flana ou sakinaka. Mali man kman. Ou wakati yi, Laben do koume ama ou la soro. laben soro. Me an nanaka nan laben koura do soro, i ba e ka foun mali ka diskou a chanjera. An Fransi konvoke onina ama daouman, an kon Fransi man, naka avyon fenfe yera nga sanglo kon nala. O koro e ka nanab bi mali kane, o koro e ka ou nanab mali atake, ni doun nanab bi djamana ka, ka djamana atake, djamana se ka foun fenge, djamana bi yere defa, ode legitim defanse, i binan kran. se o baigné, moi sais lakana. quand avion, personal, avion armé, armé bal, ou bien drone, nous nous même on au cas a de jamanas sangolo qu'on jamana jamanas est attaqué la mama, armé takalama. attaqué, au cordeau avion nana est attaqué, donc non nani attaqué, moyen moyen billet co avion largué, moyen moyen billet co avion détruit, moyen moyen billet co avion bombardé, ils vont moyen ils utiliser Iba e ka fo Malik koumanan lejitim defans Ka lejitim defans Oni charte de Nasyon Zini Nekoumanan ka ka artikle sengantye nan Aka artikle sengantye nan Oni yere de kou Koni bingera djamana ou djamana ka Malgere ale oni ngo Kou djamana ou kou kana kele Kou kana seyni roman Kou djamana beka do dakele fe Kou ka kele de bla Nen problembe djamana ou nyo konde Kou ka fo de baden ala Oni ngo kale ou fo Me artikle sengantye nan Oni ngo Kale a fò kò tjen la kò djamana wò ka bè. Kò mè kò ni binkera djamana wò djamana kan. Binkera i kan. Djamana wò ka srasou. Olu ka avyon a yele ka sangolo la. Ou bè djamana wò ka nè atake kò ni binkeri ka. Kò sewo sebiye. Kiki yire lakana. Eski a fò mò. Ibe sega minko la ni avyon e do sisa. Iba avyon la jigi. Ni gerre do nou i atake. Ibe riposte. Ou bè isom nala koub nan i atake. Esom nala yinye bè. turupuw bɛ ka u ɲɛ si i ka frontiyeere la u arimɛlen don n'i sɔmina a la k'i ka kɔn i k'u bomarinde o de ye legitime défense ye i sɔmina mɔgɔ la k'a bɛna kojugu k'i la e kɔn n'a ma ka kojugu kɛ a tigi la dɔnc oni ko ko jamana wo jamana mana o kɛ i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ jate inafɔ o jamana in k'a ma kojugu kɛ a ma fili kɛ a jamana a bɛ yɛrɛ lakana de la a jamana a bɛ ka i yɛrɛ ɲini a jamana a bɛ ka a yɛrɛ protéger de

Angon taye ka fode ka djene mwoko bwa kalaman. Men si sa, angon nganbora foli la, na kerame kode bwa ala. Ou koboli ala, ni ae mali e diskours chanje. Probableman, se ki esur, iba srom mali e minando de srom. Minanbe mwou permete, oubise kou kwa sangolo lakana. Minanbe mwou permete, ni avyon bol laga do kwa sangolo la, oubise kwa avyon lajiki, kwa avyon detri, kwa avyon bol baralap. ni ye mali ka minɛw la ye bi an bɛ wagati min kɔnɔna la america general dɔ ye mun de fɔ ale ko ko e ɛrɛ sama america general mi n'a chargé le mɛ america force wu america finitigiw ka kɔnya la afrika o ko ko e ɛrɛ sama ko mali bɔra ka matériel dɔ sɔrɔ matériel de système anti aérien ko mali bɔra k'o sɔrɔ k'o yɛrɛ se o di mali ma america general dɔ y'o fɔ ni america general ye ko fɔ.

Maliye albatros soro, esi yal famou. Avion albatros. Maliye avion sukwe soro, sukwe 25. Maliye ni avion finve soro, ni avion nunu. Abe fon ni mako avion supersonik ou. Iba e ka fon avion. Ibe mangan me orom na. Iba mangan me orom na, wak soro avion temenayem. Ou ka teli kwa kabako. Ou ka teli, e teli nou mangan supersonik. Sari ou ka teli nou mangan e kwa. Ibe mangan me orom na.

à peu près mille kilomètres ou bien mille cinq cents kilomètres à l'air récemment ni Mali Takalé bi a me wataimuna un avion quoi nous ferons ni avion nous nous capacité finale à deux mille kilomètres à l'air au bas il y a fait ni avion nous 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 quelles nous et français avion est sans fin ni avion nous nous messe que panque kun français avion nous nous na na panque kun français avion nous nous na mouné beken ibaï kafou option flabé Abafo Fransi ka avyon ou ka bon mali ka sanglo la, nou mason ou ma folo la, flana oube mounenke ou otorize lembe dan le kad de la lejitim defanse. Kan yere lakana yan Fransi kan atake mali be kongou, atake. Mali avyon mese ka Fransi, avyon nou mbe bo para la. Ake la Fransi droni yo, ake la oube rafali yo, ake la oube atokobota oube miraje yo. Avyon mounenbe mali bo la, an asukwe 25 mese ka kouni avyon be la,

parce que le système de défense anti-aérien à Jarkacha Mali S300, S400 ou bien S500, Mali est minceur à la ne veut autant. Donc, le fait que nous sommes dehors là, n'est que que ça va bouer Francis Tobesran. Parce que Francis a avion nous, nous ne sommes pas sanglants, nous ne sommes pas sanglants là, nous volons à 2500 km à l'air, alors que bouclier anti-missile dans les missiles flits.

si y a malu tout filer la orola mais Américain on est à fond donc ni malira qu'à fond ni folena na malin irisika coopération na iba si sa capacité mais mais armée malien bolo a capacité mais armée malien permet ni française avion donna sans faler la cas française avion kelong kelé akerad dronier akerad hélicoptère yo et si y a fum akerad mirage akerad rafale y avion kelenglem pelage y kanasangolo la kanan donc ni malira Mali sanglo bi alakna le nou. Mali do mse kou jikidou ka arme ka. Mali do mse kou tou ka arme ko. Wa mali do mse kou ka arme souteni ame wakati nan bibi nan. Ton amafo, bravo, bravo, bravo. Ote me le nou, amen a nga suje flanana an korogeye nou e sekou tou ngaray. Le politolog. An niso diya le nou. Ka elila ayek trofesro. Meyer blogger du lane okoroye. Ale de lame le nou. Alere ka video ojiansi ka bo, wa alere lamele nou, ka teme bi mali aktivist be ka. Ne bolo ou nouvel dumayen mali aktivist be man. Ou nouvel dumayen, ouye tare, tare, tare. Pase niya takale, se ou toungara, bi mab la baray nan, an ben nanak ou sro. Ou aktivist demadou be, an nanak ka ou chaman sro rezo sosyo ka. Don, ou ni mbouya kaka, ou ni foli kaka. Se ou toungara ou bo la, eski ya femou, E djou bala nou nou me ou la. Ka se bala ira nou nou ma. Eske vou voye. Donk dani anana kana ou bes ro rezo sosyo ka. Ou ka tjesri ka bou. Ou ka faso kanou nga bou. Anan yon a chaman. Donk ni afora kwa se ou tou nga da e pris ro. Ou korade mali aktivisi be as ro. Ou korade konye fierte de jene si ma. Ape ka bara minge. Ore la mou kwa chaman me se ou tou nga da. Chaman mi da sa ou fo ama ou kwa sabali. Ou kwa sabali. Se koube bara mina bilah ya abe faso jore la. Me kouman do fwaye? Se koube bara do la, ni se koube chesirite, e ba kalama transisyon mbe do filibade ne konon. Se koube kareyaka kouman do fwo, ka otorite ou, kou la se kouko, oube kata stira jougou do fwe, koubo stira jougou fwe. Oube, abe kareyaka min fwo, an chi, an chamanbe an te kareyaka fwo. Ne rebe se gafo, ne amara sila, ne te kareyaka fwo. Tien, tien de. Ni mi me mi merite wakati mna ba, merite wakati la.

Ou ka na digi a ou la... A be ka fode ou ka koriji ou ka dabla... Paske tel mangan digi be ni revolisyon enka... Nini revolisyon enye shura... A be frafina digi kara... A be mali digi karwe... Sade we mali kore bane kwa nini revolisyon enye shura... Ore la... Mwom mwakou faso kanoumbi la... Itise ka ye... Srasou ka sira juguta... Eki dadoka... Srasou ka sira juguta... Eki bangofo... A ben ala che itise ka... Itise ki segi kita denose kwa... Ore la segu tungara... Nay erer miye...

An touk ou soute ni angan nafa kama. Men anbega ou soute ni faso kou, faso kanou. Anbega ou soute ni esi yafam oure kama. Don men mi nyefou mali deounye. Sekou kabrab. Ni mwakati anbega pozisyon ni akil nan feveta. Wallay pou le mouma ben ala tia filita kon nala. Fili ta konon. Esi yafam. Anbega iriski ni angajma minta. Anbega iriski nanke angajma. Paske anbe fen denose. Anbega dowaya kama. Anbega neneya kama. Alorke adoume tiyere ka. Akan ou denonsil wadou meke sababwe, i baye akou chaman me wala. Ede saman, aktivist eskoro do koun nanakana ou nyaga mi anan. I baye kafo, se wou tongara dekera sababwe, ka kman, i baye chaman e bal blater, chaman, chaman i rekadre, esi afan moun chaman soukou donan. Don nebe minfo moli donye. Men minfo awe, nabe se wou tongara naba suteni a suteni me akena dokwaya. akana abdouya, akana lagoushi, wala hi, patriotism mime chela, foso kanou mime ala, foso kanou mime segou tungara la, manidon, ni be koumiko segou tungara, i ba e eder koum tisek akewa, i ba e eder koum teke, i ba e tranjitwen moun taga choukou tokou men ya davantaj, menan be tora ka soutenilike, monteskyo yo kou, tou wabou kwa monteskyo, kou tou tom kiya di pouwar e tante danabize, kou niye fanga di moumoumouma, ni mouo ma kolochi, N'allez pas j'engage à t'écouter maintenant, mais Wallége, Amérique, ni Donald Trump, on a nakabe barasuku doke kata america entière la, mais moi activistes ou des bourakamaka dénoncer, qu'à dénoncer, faut jiji Donald Trump qu'à décréer pardon annulé, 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 pression kera mais activistes kanaké, tu m'as beka, beka y'a beka, ni erreur beki Bangafo a ben allachie activisme

Mwro mwen mwen baral la yon filip, jaman nan maray eksperansi de, eski yav mwen, nou nou mwen, ou chen folo de, kan nivou de eksperansi do, eski yav mwen, e di zo nivou de responsabilite do, nou chen folo de, ka okupen. Don ka okupen to la, filip se ka gen nou fili, kera nou fora, mwro, ou kena wili, kata fwen nou yon pek an jati, ke segou yon pek an, an jati mwen, segou bek kouman do fwen, aba fwen damnen, ka denose, eski yav mwen, nistrasyon se a strasou sekou nan oukou, wala ne koumega nen denonse, nou sekou nou koukaban, ebay sekou toungara bo pozisyon bla, ap tasra ware ka. Abo ke mounan, a ya denonse, pouke ouka komporteman bla, nan komporteman bla la, ebay e ka fò sekou toungara, abe natouni, abe strasou, ouka nga soutenou choko choko, apou soutenou osirafè. Ni arama dengou la, ne bolo de faso joy. Mek arama deng, abe ki kle farama, abe flikona, abe ki djigit deng kono, ki banga fò, ni bang awien ibe lata ama lata galunga made lata jamana kashire kanya an ibe lata esiya fomu présent fun amestra de yire ila esiya fomu ibe tan instra fɛ ni bora jamana don wa sira la amebɔ ama denonse aw de fo mu kadotike ibe jamana don wa sira ni ma jamana don wa sira ama pour le moment asimi nu mbaka meni termu nu na ko Ibe doye ka wili ka boka adogwa, Wallahi wak sabali. Sari sekou ka patriotism, A nyon abe mwom ina aktivistim na abe konte. Paske aktivist hipokrite. Hipokrite, Tanyini na te. Eski ya fomou, Sekou touwara te tanyini na ebi, Lahi tanyini na te. Ore la, neba, Ore la ka koka bone bolo, Paske ane, Ambebe liyinde kondit kele na, Ame fangademe me ame tiyafo. Ame fangademe me ame tiyafo. Paralya, niye fanganyi la ebi, armée baara kai mas économi na baara bɛ ka sumaao mas ni ma bo kaa dénoncé i be bo i baa dénonce i be cla i be proposition kɛ a armée bega monté en puissance il faut qe économi a monté en puissance économi ka a a armée souteni par exemple fen dɔ ka a ŋa kɛ vishèr be ga na mun be kana nay état manaa beka monopole le di comerçanma monopole min me beka di comerçanma Komersyon mbe ka yere sako keke, men mwona eta taka monopol mne aleri tayi. Eta taka monopol mne, eta yere kana, soukwaro toulou. Fen dama dobe, bwokwa eta yere tena noue? E ni bwora ni yo denose, esko kore ybe ka mali de yon jatke? O kontrere, ibe fe akanyade. Bo, sekou bo, o barade la, donk ni tchama ma of famou. Adama donk akana taka ou da sakofon. Aktivisi fenfe bebo, an fenfe fle, an beka vi ou riskile nou. Ame ka tranjishon deme, drome kelen tanou chey. Au contraire, transition, mais quand on l'a écarté, on l'a écarté. Ça veut dire, les forces du chalma. Il y a une transition qui est distance dans nous. Avec un baraque, mais avec la force du chalma. Avec un ou loup bel écarté. Avec un activiste considéré. Et ni bourrani ou est-ce que vous jouez? Donc, malidon, est-ce que vous voyez? anga a, dire, même une fois, c'est que tout le monde a soutenir Tiens, tridon, horondo Avec un tiens, même une fois, m'adore, vous un maraci c'est Bilay abe tiyen mi fwo net se ka fwo. Alor ki a tiyen be ngonon. Paske kouma be nan fwo wakati don. Eske vwe. Abe kourajim tak a tiyen mi fwo net se. Mat dore fwo net se ka be fwo. Abe ka ke fosokanou negama. Sonon akade aba dade fembe kayin. Me anyepe. Nini se wotonga la be kouma. Telman gen fosokanou bala defo. Iba fokaka kashi kwa. Ama na sityasyon do. Iba fokaka kashi. Ala ni fosokanou fe. E ni ala tiyen ni fosokanou te. Video kele flas sa ba. Au tado, abe minda ramadenga, abe minda vidéo queliquement, abe minda mwoga, abe fatigue minda mwoga out segado. En même temps, il y a vi exposée l'aino, il y a vie exposée l'aino. Alors qu'en quinze activistes bègues vivent dans l'jetlà, mwoga mwoga bègues en transition soudanais vivent dans l'jetlà. Mais ambos betway, ame ga façon d'aimer. Même le minimum de considération, façon t'okay. Les forces du chariement, on nous regarde avec façon drier. Olurekana ke transition pilier ikanga olu de administration Fantan Nani Bella mais force du chemin ou écartelendo mais ou risque do mo ko ta risque don mo ko ta do wolo féminin et se wo de no se tembolmo a ben ala cha be faire transition anyade parce que fin do rebe risque do rebe mo même et I understand. Ok. Don riski dobe, men min fo awe, we mouni, le forj di chayman, nou lou ma koumasi, ka gere administrasyon <truits> na, ka fangay an gadele, ou lou de le gardyen la revolisyon, a yata Iran la, ou ya fokou le gardye, kou ya le gardyen la revolisyon, mounou me revolisyon koloshi, revolisyon an afli, revolisyon an a eleman,

Don, ni tranjisyon tara ou siraka A ben ala nenkiracha kadanyen me wef li Ou alay nou tara siraka A laban ye shaki Eske pou voye? Men akouman mi vò, se pa ka kadanyen pa Me tiyen li donwa Ni me fen fe, i ba proteje li Ni me fen fe, riskim ni me i ba fò Ni dade akam Na tiyen la donwene, se ka bò akouman re Bo se kou bò de la, ne re bò de la Sarir, ni min kayan ba fò Me ka fò, ka me fò akouman lo koro Kouman duman fò, e djien donwou do Bila yantouke Ni ala nenkira chan toke? Eske pou voye? Ton, nene kondo, maou blan, salam alekum.